Tanu ni walimano amoke ko nyesi bela jelema ni anka donkibaru wati sele bi donkibaru konnala Mali ministri mi ka bara benimbe Mali ani jamana woche ko nyonyena bolima Abdoulaye Diop kabeni Nazaro oluka kiliato mi be na fumo ko Union Européenne anyema mi no oye Conseil européen tay alere ko ni la selike mi metalike ka nyesi Malima Abdoulaye Diop aliyo ojabi ka faroka je kiliato ba ko bulu fara mi be Mali konnala no ye ministre may oluko nika kelekece saba olu bina kele dagala amina ndo funlaka wala konnala ka faroka minaka Mali fintigila ko panguntigu olu ye wulika jomi na kera gele ba ani toroba ka se baba chuma amina o fana nyefo wala konnala ka faroka metanka jamana ko ka farafina farajira amana kibara musoro amu fana faranka wala luka ka bela jele fo ka bela jele walimano ina ko mi anya fotoga mina biye arabaye février kalo kle muka ani fila samba fila ani muka ni saba anka bakurubo konnala anya ndadu mi metalike Mali ministri mi ka bara benimbe Mali ani jamana wurace kunyo nyene bolima Abdoulaye Diop ale koniye la selimi nabe talike kanyashi Nazaro oluka kiliato mimbe nabe fuma ko Union Européenne wa abul farami no ye Conseil européen o manyema Charles Michel ale koniye ayira ka fo Mali iteke fushi ka bo minye Nazara jamana munu le konimbe ni olukumbe anka jamana konanno no ye force takubaye fokata se mi barkani yere konima o bara mi koni kera o koni ale la selike ka benoye o mi kera Mali nyemo fe ko o rebna ke sababu ye Mali koni yere bina bi foka kala katunu o kuma mi fora abe talike ngani ala ka nyeshi yanka jamana ma mi ngani ya juguye o refene kera sababu ye Abdoulaye Diop aye wele bla o ka la sigide mi yere koni be Mali konnala kase ka nyefoli ko hina o fene farangi ko fe aye mi dantikele mi mba yira ka fo aye hakilna mi ni kuma ka mi yere koni fo wa ningoni ama bebi ama benshini Mali yere koni be ni kuwali ka kon ameto anka jamana kono alisa krenkenela ameta banyangara malala krenkenela mi metalike jien kiliato maka bulu fara mi be on fianino nui oye ministre oluka kelekece saba oluko ni bina barika daka uka bulma fen koni yelena mi mugujugu koni ka o kera sababu ye ma saba krenkenela Senegali fintigila ko yele koni oludu wa fokata se ma chama mi meti jofo ma duru nyona shila olu yele koni jugina wa mi Mali fintigila ko oluka kelekece ka nyema so ale koni la selimi konnala abe aka dusumakasi kaseka oira Senegal ani ajamanadi akelingina bela jilina ka do do koni feneke ta ko nyuma ala ko odi ukelingina bela jilima ma do be no mununi olire koni fene jogina e wakaseka do donke mimeke sababu ye alaka no yadake olire koni kelingina bela jeleji wale mi yere koni fene kera anyafo jamana nyemo uye akon tashibla kemetebelen ko fe kanyeshi Senegal fintigila ko olire koni ma ameto Mali kono alisa ameta menaka Mali fintigila ko kunu ka beni février kalo kle muka ani kele wa panguru koni wulila oluye mununu saluke o mununu salu konnala uye goshilimi ni abe talike frapu aérienne konna o kera sababu ye bambachi fenfe kumbe ayrola aywa olushi dengele mabo ala vokata se o bolo fe munire koni kumubulu ni obe talike mobulu ani mineworo konina aywa foi dengele koni maseka bo ni mugujugu mi yere koni bina bambachu yere koni ka Mali fintigila ko olu yere koni fe gambe wati mina mi metalike bilan konna ni oye mamunu koni bina yoro ina o dare koni mafo ga Mali fintigila ko fanfe jate mafo ko mi kera sababu ye Mali fintigila ka mi bina no ametanga jamana koka krenkenela Tunisie mi ye uka jamana nyema ye Kai Said ale koni ya yira ka fo bi ame wati mina ale ka jamana uba fe ka balilike no ye mamunu meta temesrake oluka jamana no ye tungoranke ye wa munu meduna dugula oluka jamana kono krenkenela nube bo farafina aywa golofin olube siram yere koni fe kateme oluka jamana de koni fe barika daka ako ni hakilna mine ni baramu yere koni benino orubika ke sababu ye ka wale ya jugu ni ningele ya jugu obika sega do oluka jamana kono tugamina o kama uye alanyini mawoma ni elebeto oluka jamana kono no tete mesera jelere koni fe kaseka o wale nunu bali tugamina ameta irisi jamana ka oluka mabami yere koni benno ni abe fo mi mako Dimitri
Medvedev ale kɔni ye laseli kɛ laseli min fɛnɛ kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ irisi olu ka jamana kɔni bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka a yɛrɛ lakana cogoya o cogo la hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ arme nucléaire olu bɛna baara kɛ n'o de kɔni ye olu kɔni bɛ baara kɛ nka min ye fɛɛrɛ ye ka se ka o kɛ ka se ka u yɛrɛ kɔni lakana cogoya min na olu b'o kɛ bari ka d'a kan kɛlɛ min bɛ olu ni Ukraine jamana de kɔni cɛ a y'a yira k'a fɔ kɛlɛ in a bɛ ka taa sira min fɛ eko nin tɛna kɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen de kɔni karili ɲɔgɔn na kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an y'a fɔ Dmitry Medvedev ale yɛrɛ kɔni ye Russie olu ka vice président du conseil de sécurité a ko an bɛ waati min na olu bɛna fɛɛrɛ ka nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to u bɛ se ka u yɛrɛ lakana cogoya min na ka bɔ yen an bɛ taa l'Amérique jamana kan Joe Biden n'o ye l'Amérique jamana ɲɛmaa ye ka bɛn ni ale yɛrɛ kɔni ka waati tɛmɛlenw olu taabolo ye l'Américains olu ko eko donna nataw la u bɛna se ka fɛɛrɛ tigɛ maa o maa ne de b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye yaasa jamana ɲɛmaaya o bɛ se ka kalifa i la cogoya min na olu yɛrɛ kɔni bɛna jateminɛ kɛ jateminɛ min bɛ tali kɛ a tigilamɔgɔ kɔni hakiliya fan fɛ ni o y'a sɔrɔ gɛlɛya foyi yɛrɛ kɔni t'a kan yaasa ka se ka kɛ n'o ye cɛbɔ ye walima candidat ye jamana ɲɛmaaya o marali la ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min na b'o kɛla ni anw ye ka se k'o jidi ka jaa ninnu cari diɲɛ ma a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ